n'a foli baw bɛɛ lajɛlen madame Aïdara Aminata Dramé ani cɛba minnu wulila k'u jɔ kɔfɛ ka nin ko in organiser Tabakɔrɔ yan nɔ n'o ye commune Sise n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samba Sissoco u ye wulikajɔ caman kɛ dogo caman kɛ ani bobo caman kɛ pour que ni événement bɛ se ka kɛ événement belebele ye bon ni événement in na président tun ka kɛ yan ani président d'honneur Abidou Assimi Dembélé mais ko sudalen bɛ ko barilen bɛ ko sudalen sa bi an filɛ nin kɛlen ka ɲa mun na Gao stade la n'o ye Gao bolotan terrain ye an ka mouvement ka lancement ba bɛ Gao an ka président d'honneur bɛ yen an ka président du mouvement Mali Espoir fana bɛ yen commune 1 fana coordinateur fana bɛ yen Baye Bokar Ba avec d'autres aussi personnes une personne de ressources olu bɛ kɛnɛ kan bi an fana bɛ yan kɛnɛ kan mouvement bɛ k'a ka cɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakilina fila tɛ an na hakilina kelen Assimi Goïta k'a jɔyɔrɔba don a ye hakilina mun yira an na jamana ko la o hakilina in an b'o de kɔ pour que k'o hakilina in pérenniser vraiment ne bɛ ne fɛ k'a fɔ Tabakɔrɔ muso a n'a cɛw ye aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka mouvement kɛ fɛn belebele dugutigi yɛrɛ sen bɛ ko mun na o tɛ ko denni ye vraiment ne b'o kuma la merci. Assalamualaikum. An tilenna hɛrɛ la Ala ka su hɛrɛ caya vraiment Tabakɔrɔ muso an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jama bɔra an yɛrɛ nisɔndiyara an sewara ani bɛɛ ye jamana ko de an bɛ Assimi ko de la halisa Tabakɔrɔ muso a y'a bolo di ɲɔgɔn ma n bɛ Samba fo nin yɔrɔ la an ka topu kɛra Marseille a ma to kɔ n bɛ madame Aïdara fo nin yɔrɔ la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la mouvement cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la halisa a y'a cɛsiri n'a bɔra yan nɔ n'a taara ka barodaw la a ka mouvement in ka baro kɛ yen nɔ mouvement in ka se ka Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ hakɛto bɛ kuma ka salala Mamadu. Excuse-moi d'avoir dit le représentant, mais c'est plutôt la représentante. Non, c'est pas grave. Merci beaucoup, madame. Applaudissez encore. Voilà, applaudissez pour elle. La mère Aubenoula. Ce que j'ai oublié de vous dire, elle est venue magnifier, c'est pas pour rien qu'elle est là. Elle s'appelle Madame le maire. Bon, je vais même dire Madame la maire. Ou bien on ne peut pas dire ça. Alors, Madame le maire de la commune 2, elle a décidé de quitter la communauté pour venir honorer de sa présence ici. Elle et moi avions travaillé ensemble. Merci beaucoup, madame. La mère Aubenoula. On me bella Jelinfou. Ni a ni kene in kanya. Asabu goda madame Aïdara Aminata Dramé. Ale de ani kanga do ni mouvement ina. Ne re kuntado. Mais an ka commune na a jara on yere ka tama ale yere ka. Pemba kola. On t'a y'a dogolen de mɔgɔsi la commune de ka mouvement Mali Espoir a dogolen de mɔgɔsi la commune de kɔnɔna la e ko an tɛ premier a ko la ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an kan bɛn Ala ka caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan aw ka yafa n ma kuma ma nɔgɔn. Tabakɔrɔkaw bɛ n'u la fɛn min y'aw se yan aw segintɔ a ka kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ nana madame Aïdara de sababu la a y'an wele an nana ka wele ka jaabi. Ni fɛn sigilen bɛ commune bɛɛ la mais n taara commune caman ta la Tabakɔrɔ aw ta ɲɔgɔn ma bɔ a kɛra jabako da ye Ala k'aw jɛre to kulu ye merci. Ni dugutigi n'a muso y'an wele su an bɛ bɔ n'u y'an wele tile an bɛ bɔ n'an bɛ ko o ko la u b'an nɔfɛ u bolola hɛrɛ b'an nɔfɛ nisɔndiya b'an nɔfɛ fɛn fɛn bɛ kɛ dugutigi na yen nɔ dugutigi b'an wele k'a fɔ an ye de ni dɔn kan ka di a b'an wele ka dɔn di bɛɛ ma mɔgɔ si ka jiginna t'u la ko karisa ne ka ɲi a ma se ka mɔgɔw wele o n'i ka ɲi mɔgɔw bɛ na hali ni m'u wele karisa ne ma ɲi n'i ka jugu mɔgɔw bɛ taa ka sɔrɔ hali m'u gɛn k'a ye ma bɔ n na n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa madame Aïdara Aminata Dramé bamakɔtigiw mouvement ko a diyara n ye i y'a di dugutigi n'a muso ma an y'a minɛ n'an bolo fila ye ka ne k'u ka kuma lasela ye k'olu tɛ se ka kuma k'u ka ɲamakalaw to yan u y'anw kɛ kuma lasela sinon u bɛ se k'a ɲɛfɔ o tuma mouvement in an y'a minɛ n'an bolo fila ye an b'a laden jusqu'au sommet an bɛ Ala fo k'a barika da an ni dɔw ye salon kɛ ɲɔgɔn fɛ 8 mars ɲinan an n'u m'u kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma Ala ye ɲinan yira anw na an bɛ Ala fo k'a barika da minnu tanyana n'u t'an cɛla an bɛ dugawu kɛ Ala k'u barabara dali Ala k'o nɔgɔya u ye
Otuma kuma te bien ate debugo muso beni che kuma ta uga ande kuma la sele ya no ate debugo muso na chawa beni chawere ni muso bora doro chawe bu no fe na bora doro chawe bu no fe ande umbe bu no fe du be bu no fe amwo foli ka ya ni chawere kuma ta ndala ka nto kulula mouvement alaka bamba alaka nata jusqu'au sommet au sebe alay oh yebe mude ah come here ah Camara, si ça on est un mouvement et ne blague mouvement quoi dire. On est tout na gata ba ko muso fara nyonga. Ibara awa to ko do bala ko jale ko jugo negede. Awa. Mo muso nu nega wa. Ñu be nega u persona. U persona. Dugu tigi ñuma ne ko ne muso mi furu do be lafiya. Ngai be kangari de gade ni jalani ye. Aka ka ko kunta ma ga bonne kane. Ya mewa. Kangari de gade ni yere. Ami kala kubai. Ni na jase mena chasira. Ni so kele nesia. Ni Camara ifura ele fura on verra bien. Hey, nyongona. Aya ngade ka bone. Nena na ka bo kwa sina. Aya ka bina uta ka bile fura. Camara ne asu kuma na fa koi. Kele ni kila dafa. OK. Ibene de feni isgia. Wane ka muso ni ya damle. Abi muso hanga miyembla. Ne asu kuma na fa. Aka bori saka bori haka bori. Yiga ka abi muso hanga miyembla. Ne asu dafa. Bebe, pala sa ay ni ko nunga plasa. Ne asu ma dafa. Kele ni kila. Ay hawi. Hawi pala ka plasa de be pesa. Camara. Deme isgia. Isgia awa isgia mai. Iyo sesi ni tabulo mese akaske zidama. Isgia. Camara ya bele furugui. Isgia mai isgia fe. Hey. Ya. Hey. La haka ko ke seka. Hala wanda sigo warka bana heri ya mai. Camara. Come here. You hearing tag no? Yes. Camara. Tudo hafer no hefir. Camara. Hey. Oh my God. Edugi. Camara, isigi. Amo kigi isigi. Awo besigia. Camara. Ne ga sibesiali ground. Neka dumuni ni wa? Wallahi. Aka na neka dumuni. Ne asuma dafa. Kana ka dumuni ke ne tube gala. Kana ka dumuni ke. Otwa ne muso ni ya dami le tuguni ha? An ko ne an ye korobore an la fiele no. Camara. Ni korobore muso furu. Ne ga dumuni daga sugu bakala. Wallahi ne ga sugu kadeyo. Ne rata do sugu kada ile. Eta mu molu bele yakmay. Ardi muso wallahi na be se kola ne rem se kola. Na abu se kola ay donke. Ni mi ye donke ni mi sera ne be tasi. Afi muso na yemi ke so na na ngote. Ata. Wallahi na mi ke ma ngoke Camara. Na ye mi ke ma ngoke. I joya fe. Ana suko ba kile.
Kamara, suko mapie. Akaha makanake. Ne akabotwala. Ne. Kamina ala kanida ne sira ni sira nu te sira. Awo. Daroti awa. Ayo play.
a ko Kamara ko ne ma sɔrɔ e mago bɛ dugukolo de la mais i tɛ se ka kɛ dugutigi n'i ma dugukolo di mɔgɔ ma Kamara dugukolo di San Naloma ma Alayi voilà ça va. Netogo Amadou Kamara, moi je suis le chef du quartier à Tétébougou, Tabakoro Cité. Bon, on vous a appelé parce que vraiment la situation que vous nous annoncez, c'est une situation qui nous plaît, c'est une situation qu'on aime et on veut que nous soyons ensemble pour suivre cette situation jusqu'au bout. Situation est moyenne. On a vu que vous êtes des gens qui sont en train de soutenir la transition, particulièrement le président de la République, Assimi Goïta. Et Assimi, nous ne le connaissons pas. Et Assimi, nous ne l'avons jamais vu. Mais à travers des actes que Assimi a posés dans sa transition, raison laquelle quand vous êtes venus nous parler de Assimi, on vous donne la main, nuit et jour, pour défendre l'intérêt du peuple malien. Parce que Assimi est en train de défendre les intérêts du Mali. Assimi est en train de défendre l'Afrique entière. C'est pour cela, vraiment, quand vous êtes venus, on vous donne la main. Et on est avec vous. Et ce qu'on vous demande, vous qui nous amenez l'idée de serrer les ceintures jusqu'au bout pour que le référendum soit passé, oui. Ça, c'est notre objectif. Et ce que je demande au mouvement malien Espoir Bureau national, de serrer les ceintures, de se donner la main, de travailler dans tout le Mali pour que cette situation soit passée, pour que notre objectif qu'on est en train de viser ne soit pas changé, même si qu'on enlève la transition, qu'on amène les hommes qu'il faut, qu'on amène les hommes qu'on a vu, ce qu'ils sont en train de faire dans le Mali pour chercher la tranquillité de notre pays. Aujourd'hui, on est à Tétébougou, Tabakoro. Ça, c'est la commune 6, à Tétébougou, Tabakoro. Tout le monde sont avec le président de la transition, Assimi Goïta, que nous demandons et que nous cherchons, serrons les ceintures pour qu'il soit le président élu officiellement dans ce pays. Et on est aujourd'hui le lancement de Mali Espoir dans le cité à Tétébougou Tabakoro, avec les femmes qui fêtaient le 8 mars, avec tous les représentants des comités de commune 1, commune 5, commune 6, commune 2. Donc on a vu que c'est une situation qui est en train de bouger. On demande au bureau national de serrer les ceintures, de ne pas se battre pour des places. Les hommes qui sont en train de construire, il faut qu'on les laisse travailler. On ne demande pas la tête de quelqu'un, on ne demande qu'un travailleur. Et ce que je demande à tous les Maliens, d'être ensemble, de faire avancer ce mouvement malien Espoir pour que le Mali, croit qu'on est en train de dire, soit installé dans le Mali. Mali kunnafoni an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi an filɛ nin Tabakɔrɔ 8 mars kɛnɛ de kan n'o ye Tabakɔrɔ musow farala ɲɔgɔn kan mouvement Mali Espoir tɔgɔ la ka na ɲɛnajɛ kɛ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya la. O initiative bɔra madame Aïdara Aminata Dravila Tabakɔrɔ muso fɛn fɛn bɛ yen mouvement Mali Espoir tɔgɔ la en général commune 6 u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni mouvement in ka soutenir n'o ye mouvement Mali Espoir ye. Mouvement in sigilen don Assimi Goïta de kama ka Assimi Goïta hakilina min b'a la jamana ko la ko o sankɔrɔta k'o soutenir. Bi an b'o kɛnɛ de kan yan nɔ Tabakɔrɔ. N bɛ segin k'a fɔ dugutigi Samba Sissoko ninnu bɛɛ ani Touré ninnu kɛra maaw jijalen ye pour que événement in bɛ se ka kɛ événement grandiose ye. Ne kɔni ye secrétaire chargé de structuration du mouvement Mali Espoir ye. Ne tɔgɔ Fara, ne jamu ye Jara ye. An kɔni nana u ka kulonkɛ in na ka na a diya u bolo. Voilà, ni ne bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna. Merci bien. Mouvement Mali Espoir tɔgɔ la. Anw Tabakɔrɔ muso
an b'a la fan kan ni mouvement in an b'a la pour que ka Assimi Goïta soutenir ni Alaw Taala sɔnna ma fɛnɛ fo n'an dɛsɛra yɔrɔ min na inchallah n'an ma dɛsɛ an b'a kɛ ka madame Haidara fo ale de sera ne ma ni mouvement in ko mouvement Mali Espoir o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn donc o sababu la ne k'a ma ko ne furukɛ bi yan nɔ n'o ye dugutigi ye donc n ka ka bonya d'a kan ale kɛra cɛw ka président ye ne kɛra musow ka présidente ye mais n'Ala sɔnna ma mouvement Mali Espoir bureau national n'a y'aw kɔfilɛ dɔrɔn a b'a sɔrɔ an b'aw kɔ inchallah wa référendum in fɛnɛ fo yɔrɔ min na 100% don. Alaikum auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. An bɛ Ala fo ka koɲuman dɔn Mali kunnafoni mɔgɔ aw yɛrɛ ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ye mouvement Mali Espoir ne ɲana a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Mali kɔ kan ani Mali ɲɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la dans toutes les communes mouvement in bɛ a yɔrɔ bɛɛ la région faraw bɛɛ lajɛlen kan donc an b'a ɲini malidenw fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mouvement ko in na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mouvement ko in na an ka transition soutenue transition n'an y'a soutenue transition b'anw de ye a bɛ malidenw de ye transition bɛ malidenw de ka kɛlɛ la transition u bɛ baara min na an ka fara u kan an k'u dɛmɛ pour que u ka baara in bɛ se ka lawaleya ni baara in lawaleya maliden bɛɛ b'a dɔn i yɛrɛ la fɔlɔ la n'a kun fɔra ma k'i ye malien ye f'i bɛ maloya ngo tɛ bi ye dɛ bi kɔni vraiment an fierté b'an n'an ka malieniya la vraiment bi kɔni alhamdulillah mashallah an bɛ Ala fo ka koɲuman dɔn hali bi ka courage d'u ma u kana décourager dɛ maliko man nɔgɔn mais n'u y'a ye k'a fɔ an bɛɛ bɛ jamana kɛlɛko de la donc jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ɲɛmɔgɔw y'o ye donc hali bi u bɛ courage sɔrɔ ka avancer u kana mɔgɔw lamɛn hakɛto bɛ nin na sali ala Muhammadin. Merci beaucoup. Moi c'est Alassane Touré, le secrétaire administratif du bureau national du mouvement Mali Espoir. C'est tout le plaisir pour moi de voir cet engouement autour des idéaux du mouvement Mali Espoir. Aujourd'hui pratiquement Bamako, Koulikoro à travers Kati, pas plus qu'aujourd'hui Gao, avec la présence du président d'honneur, du président du parti mouvement Mali Espoir et de grands cadres de ce mouvement qui sont retrouvés. Ce qui explique que le mouvement est en train de s'implanter à travers tout le Mali. Et aucune contrée n'est petite pour être laissée. Le mouvement Mali Espoir est implanté même dans les coins et recoins du Mali, car les Maliens s'y retrouvent dedans, avec cette refondation tant recherchée. Il faut le dire aujourd'hui, la dignité retrouvée du Mali à travers le leadership de Assimi Goïta, à travers le leadership des grands cadres qui l'entourent. Aujourd'hui, c'est la dignité retrouvée, c'est la sécurité. L'armée avance, la sécurité commence à se retrouver. Oui. Qu'est-ce que nous cherchons de plus? C'est pourquoi je disais tout à l'heure que les Maliens se retrouvent dans l'idéologie du mouvement Mali Espoir. Et c'est pourquoi tous les militants et les militantes de ce mouvement ont décidé de mouiller le maillot pour accompagner cette transition jusqu'à terme. Et nous savons aussi que l'accompagnement n'est pas un simple mot, mais c'est des actes. Et c'est les actes, c'est pourquoi quand vous allez regarder partout, c'est des rassemblements. Et ça ne se limite pas seulement à des rassemblements, mais c'est également l'enrôlement. Il faut le dire, à Tabakoro, bon nombre d'habitants ont été enrôlés avec la carte biométrique pour se préparer aux éventuelles élections référendaires pour accompagner la transition. Vivement le mouvement Mali Espoir. Et ce que je voudrais dire, c'est faire un appel à tous les autres mouvements amis qui nous rejoignent pour que le flambeau puisse être encore plus haut que ce que nous avons aujourd'hui. Et il faut le dire, nous gagnons déjà le terrain en bon terme. Vivement le mouvement Mali Espoir, vivement les grands cadres, vivement les hommes et les femmes qui animent ce mouvement pour le bonheur de ce pays. Merci. On a reçu, c'est-à-dire que le mouvement, on l'a reçu à bras ouverts. À bras ouverts parce qu'on a vu des actions de ce pouvoir
des actions positives qui peuvent nous arranger, qui peuvent faire sortir notre pays du gouffre. Donc c'est pour cela quand Sissoko et puis Mme Haïdara, le chef de village de Atetebougou, nous ont contactés directement, j'ai installé tous les comités. Et tous les comités, on a dit qu'on ne veut que Hachimi. Il n'y a pas d'élection. On va jusqu'au jour où notre pays va sortir de ces choses-là. Franchement, se tranquilliser. Il n'y a pas d'élection. Et on est avec lui. Et on va tout faire pour que le référendum, là, avec 100% de haut, les gens, ils auront honte. Wallah, avec 100% de haut. Parce que les interventions, les actions que ce gouvernement est en train de mener nous ont rendu l'honneur. L'honneur du Mali est venu. L'honneur du Mali est revenu qui est perdu. Yorobe Nitara Nikoko Mali, c'est fini aujourd'hui. Vraiment, on remercie beaucoup Sissoko, on remercie beaucoup Mme Haïdara qui nous a amené ce mouvement-là. Et on est tous là-dedans. On va faire des campagnes en bébé de détourner quelqu'un mouvement. À cause de Hassimi. Hassimi, il faut prier pour Hassimi. Il faut prier pour Hassimi pour qu'il soit sauvegardé. Wallahi, ambe doit de cailler tout dans les mosquées pour que c'est qui va le choisir. Parce que du coup, il y a trop de méchants. Donc il faut vraiment prier pour Hachimi. Il faut le saluer. On salue Hachimi. Il n'a qu'à continuer. Il faut être assuré tant qu'il est sur cette voie-là. Merci beaucoup. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ni mouvement, amnata draveya befokaba. Mouvement aller de ambela ce mouvement na ni ya ye ne reke vice-présidente ala ni ali bon amba ali du ko wa na wula shu ambako na wula clé ambako ne ka mouvement don ale de ndo ala ya ke anana mouvement sigia akera kuna wolo parce que awere nyabe jamala bete ni jama soro ere jama ikuni donc tiere la ambe nata drave de fuka wal mando an kɔni an bɛ min fɔ mouvement ko in na kɔni tiɲɛ yɛrɛ an tɛna lamaloya parce que a ye initiative min ta ka nin kɛ halisa ala ka sankɔrɔta d'a ma ala ka kunnawolo d'a ma an y'a ɲini masa Rahamani fɛ. Mouvement Mali Espoir Maɲanbugu mouvement Mali Espoir an y'a sɔrɔ Aminata Darave de fɛ ale de y'an bɛɛ intégré mouvement na donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ ala deli mouvement ye ala k'a taa ɲɛ soutien total à Assimi Goïta. Allah kana ana malo Allah kana kuma suru Allah ka kɛ kunkɔrɔta ye Allah ka mouvement Allah ka anu bɛɛ lajɛlen lakana. Bon, assalamu alaikum an balimaw ne tɔgɔ de ko Mamadu Dumbiya ka bɔ Tabakɔrɔ anw ye yan sigibaa kɔrɔw ye bon an yɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔ a diyara anw ye a bonyana anw ma parce que ko in kɛnɛ bɛ Assimi ko de ye ni Assimi ko bɛ diɲɛ ko ko la anw b'a la parce que an tun t'a dɔn ko Mali bɛ yen de sisan de an y'a dɔn ko Mali bɛ yen an ye san caman kɛ an kun bɛ kungo de kɔnɔ an kun bɛ togoda la tigi tɛ yɔrɔ min na mais an bɛna dɔn sa de ko an ye mɔgɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ élection ko kuma t'a la fosi ko kuma an bɛ Assimi ko de la fo ka taa diɲɛ kɛ min ye an b'o de la kuma caman tɛ ne fɛ ala ka fanga in taa ɲɛ an kɔni b'a jukɔrɔ ma tintin ala ka jamana bɛɛ basigi kɔni nana jamana kɔnɔ hali bi ala ka caman fara basigi kan kuma kɔni bɛ yen kuma caman tɛ ne fɛ salamu alaikum voilà.